marti kalo tile naani san ba fila ani mugan fila an balima aw bisimila an bɛ lati ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛna kibara minnu lasa aw ma o fana ye Sumeli Bube Mayiga ale ka denbaya wulilen don ka jɔ ko Mali transition ɲɛmaaw ko u ka a yamaruya walasa a ka se ka taa jamana kɔ kan ka taa a yɛrɛ furakɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ nin don laban ninnu na Bube Mayiga ale muso ni o ye madame Mayiga Binta Yatasa ye ale sɛbɛn dɔ kɛ ka ci transition ɲɛmaa ma ni an ko ma ko lettre ouverte ka ɲini transition ɲɛmaa fɛ colonel Asimi Goita a ka yamaruya di ale cɛ ma a ka taa a furakɛ jamana kɔ kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na ko sisan ko Sumeli Bube Mayiga ko a kɔni degunnen don kosɛbɛ ko sabula ko a ka bana ko o juguyalen don ko a ka bana yɛrɛ juguyali senfɛ ko a yirala k'a fɔ ko a ye kilo 23 ka o de perdu k'aw ka hakilila jigin k'a fɔ kabini janvier kalo tile 17 Sumeli Bube Mayiga ale ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ale ni maa wɛrɛ minnu yɛrɛ fana tɛ a ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye nka kɛnɛya baarakɛlaw don olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ a ka kɛnɛya hukumu kɔnɔna la nka olu ka jaabiw y'a yira k'a fɔ ko a ka kan a ka taa jamana kɔ kan ka taa yɛrɛ furakɛ sabula a ka bana in kɔni ka jugu kosɛbɛ a ka denbayaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a muso olu y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw u tɛ ka nin ko kɛ u kungo ye ko nka ale kɔni bɛ a ɲini u fɛ u ka sɔn ale cɛ ka taa a yɛrɛ furakɛ ko ale bɛ jɔ a garanti kɔrɔ ko cɛ bɛ taa a yɛrɛ furakɛ ni nɔgɔya kɛra a bɛ segin ka na Mali kɔnɔ ko ale bɛ o garanti ta maliden bɛɛ ye ale ni transition ɲɛmaaw yɛrɛ fɛnɛ ye ko nka ni transition ɲɛmaaw kɔni ma sɔn ka yamaruya di ale cɛ ma a ka taa a yɛrɛ furakɛ ko ni ko kɔni bɔra nin ko in na ko transition ɲɛmaaw ko olu kɔni bɛ nɔ ye o ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye a kalo 6 ye kiri tigilamɔgɔw olu kɛlen bɛ ka Sumeli Bube Mayiga nɔ minɛ k'a sababu kɛ avion yuruguyurugu ko dɔ ye kabini san 2014 o waati in kɔni y'a sɔrɔ ale tun ye ministre de la défense ye sɛgɛsɛgɛliw de nana wuli o ko in na laban in na ni ale kɔni taara a yɛrɛ sɔrɔ kaso la o ko la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da o tulo kan o de ye FEMA Foot jɛkulu o ye Mohamed Magasuba ka o jalaki ka sababu kɛ a ka kuma dɔw ye RFI kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini CAN 2021 o tɛmɛnen kɔrɔfɔliw kɔni cayara ka ɲɛsin Mohamed Magasuba ma dɔw yɛrɛ kɔni tun ye a yira k'a fɔ ko a kan ka bɔ Mali Aigle olu ka entraîneur la nka nin tile laban in na ale kɔni ni RFI journaliste dɔw kɔni de ka kumaɲɔgɔnya la ale ye kuma dɔw fɔ mun kɔni ma bɛn Mali jolatɔnaw ma ale ni jolatɔnaw kɔkɔrɔmadonbagaw ma o hukumu kɔnɔna la FEMA Foot jɛkulu o kɔni ye sɛbɛn kɛ ka ci a ma ka yira k'a fɔ ko kuma dɔw kɔni fɔli bɛnnen tɛ ale la Mamutu Ture ni o ye FEMA Foot président o y'a yira k'a fɔ ko CAN tɛmɛnen kɔfɛ ale kɔni ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka conférence de presse ba kɛ walasa ka bɛɛ lajɛlen kɔni lafaamuya ka se ka hakilisigi k'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ale ni mɔgɔw ka ko ninnu ta ni hakili ye ko nka o kɔfɛ ni a yirala k'a fɔ ko Mohamed Magasuba ale bɛ ka kuma sugu dɔw kɔni fɔ ko o kɔni ma ɲi nɔ Mali balontan ma kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye HCUA o ye a ɲini colonel Asimi Goita fɛ ko a ka kan jɔlen fɔ olu ɲɛna accord d'Alger ko la k'aw ladɔnniya k'a fɔ février kalo tile 27 san 2022 Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad olu ye sɛbɛn kɛ ka ci colonel Asimi Goita ma k'a ɲini a fɛ ko a ka kan jɔlen fɔ olu ɲɛna accord d'Alger ko la ko sabula olu kɔni ɲɛ b'a la a ko bɛ ka mɛn sen na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko transition ɲɛmaaw ko olu y'a fɔ siɲɛ caman k'a fɔ ko u bɛna accord d'Alger ko ta ba la ko nka olu kɔni ɲɛ b'a la ko in kɔni tɛ ka bɔ a nɔ la ko mun yɛrɛ ye olu kɔni tɔ jɔrɔ nin ko la ko premier ministre ale ni ministre des affaires étrangères ko olu ka nin don laban ninnu kumaw la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko transition ɲɛmaaw ko u kɔni tɛ fɛ ka accord d'Alger ko in ta ba la ko u b'a ɲini colonel Asimi Goita fɛ a ka kuma a ka gouvernement mɔgɔw fɛ n'u bɛ kuma u ka u janto olu fana ka hakɛw la ko sabula ko olu kɔni bolo ma dalen don hali bi accord d'Alger ko in ma walasa bɛn ni keleya o ka se ka sabati Mali kɔnɔna la nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali gouvernement mɔgɔw fɛnɛ olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ baara la accord d'Alger ko in kan ko olu kɔni tɛna girin k'a fɔ ko u bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni lasabati ko nka u bɛna segin ka accord d'Alger in kalan tuguni yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ni yɛlɛma kan ka don o la u ka yɛlɛma don o la ɲɔgɔn fɛ walasa cogoya min na bɛn ni keleya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ta sɔrɔ a la cogoya min na Mali jamana kɔnɔ kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye premier arrondissement o polisiw olu tunna Arahila kɔnɔ marti kalo tile 2 arabadon sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ opération coup de pied dans la fourmilière o hukumu kɔnɔna la premier arrondissement o finitigiw olu tunna Arahila kɔnɔna la ale ni échangeur yɔrɔ ale ni worokuru kɔnɔ la
fo ka taa se assemblée kɔfɛlaw ma ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa cogoya min na maramafɛn minnu bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ale ni ɲɛnaminifɛnw u bɛ se ka u tɛgɛ da olu kan. O baara hukumu kɔnɔna la ni finitigi ninnu olu ye moto 23 ka o minɛ ale ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 33 a yɛrɛla k'a fɔ ko olu ye sikanamɔgɔw ye walima zonw don walima ɲɛnaminifɛn o feerebagaw don. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tɛ premier arrondissement ale k'an ka lakana baara fɔlɔ ye nin ko ninnu na ko wa nin baara ninnu kɔni bɛ kɛ tuma bɛɛ yɔrɔ wɛrɛw la fɛnɛ. Nin bɛɛ kun ye walasa cogoya min na lakana o bɛ se ka sabati maliden bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw ni de kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da o tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn